ka hakili to yɔrɔ wallahi parce que yɔrɔ caman jira na ɲa tɛ 17 de ya ɲa 17 ɲa école ni fɛn n'o ye visite kɛ bi c'est bien ya n'a ka dugutigi mɔgɔ ɲɛnama don bon n'ala sɔnna ma sini komi voyage sɛgɛn kun bɛ n kan n'ala sɔnna ma sini kɔni n bɛ taa foli bila dugutigi yɛrɛ la n m'a fɔ a ka hakili to la kosɛbɛ parce que n b'a dɔn a mana i bila baara la i b'a kɛ bi yɛrɛ ne nimisi wasala ne de ka ɲi n'i cira ci kɛ ka ɲɛ i y'a faamu wa voilà bon an tɛ fɛɛrɛ kɛ an ka taa so sa ok an bɛ taa so an taa nin fɛ ou bien dugutigi ka jiro ye n'utuma wani numpa n'utuma sa ne mana mɔgɔw di dugutigi ne ninnu bila ka taa ne nɔfɛ ko k'u kalan u bɛ taa kɛ ne nenini ye sabali o ma ɲi a yɛrɛ b'o da a ye mun kɛ o ma ɲi an man ka nin nani o ma ɲi sa a yɛrɛ b'a dɔn an man ka nin kɛ dugutigi ka danaya de bɛ nin kan an man ka nin dɔgɔya a b'a dɔn o ma ɲi a yɛrɛ bila ka taa mini sisan am dugutigi ka ci la de a bɛ dugutigi ka ci la dugutigi fana ni dugutigi kɛmɛ ka nin cinɛ numba de ma a yɛrɛ b'a dɔn o ma ɲi k'a bɛna nin dɔgɔya ne yɛrɛ numba ɲɛna parce que an kɔni filɛ nin dugutigi bɛ ka ci kelen de fɔ an ɲɛna o ye cikɛla jumɛn bon k'a mago bɛ 17 ji de la o 17 ji kanari fɔlɔ tɛ dɛ fo kanari filanan bon k'a bɛna mago b'a la k'a mago bɛ cɛya la yiri dɔw la a bɛn'o k'a ka nasi ye quoi sige o bɛ sɔrɔ an senna ka teli o ko o ka nɔgɔn komi dugutigi tun ye numba bila ka na a ka na 17 yɔrɔ jira ne na ninnu y'an tatɔ ye so komi aw yɛrɛ bɛna taa o yɔrɔ la ka ban an bɛ jɛ ka sira kɛ kelen komi n y'a fɔ a ye cogo min n ko baara caman kɛ n bɛ karamɔgɔya fana kɛ ji tɛ se ka soli ten ni kan dɔw ma fɔ ni dugawu dɔw ma kɛ n'ala sɔnna ma an bɛ sira kɛ kelen an ka taa o ye tiɲɛ ye voilà an ka taa aw bɛ yɔrɔ dɔn komi ne tɛ yɔrɔ dɔn an ka taa ok fara ba wa ɲɛna bidon ko mana fɔ ko dɛmɛ ne bolo yan e bɛ sɔn mo cogo di o ye mun ko e nana cɛ dugutigi mɔgɔ ye ji o kan ka kɛ mana foro kɔnɔ e cɛ yɛrɛ de ka ko tɛ ko ye quoi cɛ an ka taa ni nin bɛ nin cɛ fo yɛrɛ ma ne dusu kasi dɛ k'an ka don 17 kɔnɔ ko bilenman bɛ k'an ka don kɔnɔ k'an sigi o kɔnɔ ka bɔ yala cɛ o bɛ se ka kɛ an ka kɛ a kɔnɔ ten an ka taa cɛ o dabila sa kabini Musa Kile n ka cɛ n'a fɔra danaya d'an ma an ka nin gardien ko in na an ka cɛ n'a fɔra e bɛna kana taga bɔ an ka nin wagati in na sa danaya cɛ nka caman bɛna an faa an bɛna ɲini ka sa bon déjà an ka nin kɛ nin kɔnɔ n'an sera a bɛ se ka kɛ n'an sera dugu la an ka cɛ an b'a lajɛ k'a yɛlɛma bidon kɔnɔ cɛbakɔrɔya fana ye fɛɛrɛ dɔ fana ye fɛɛrɛ n'an ma taa fɔ a ye kɔni a tɛ bɔ a kalama Farimaba i tɛ gɛrɛ i ka i b'i ploser i kan kan
farima ni dugutigi kɔni n'a ma kɛ jamana ye maa bɛɛ kɔni nin kan ka farima kɔni nin kɔni a n'a ka denbaya bɛɛ nin bɛ sɔn ka bɛɛ ko a n'a ka lagarenin donc dugutigi de ko k'a kana nin de sɔn a wuli ka bɔ wa a bɛ kɛ cogo di ne dugutigi ka baara de k'a wuli ka bɔ fo ngalama kɔrɔ ka na ko parce que k'an ka se ko ji bilenman k'a ɲɛ yɛrɛ dɔ komi ji bilenmanlama nka ji bilenman tɛ quoi ko nasi de b'a dama voilà bon sisan ni ji in tɛ se ka mɔgɔ tɛna foro la ka ji soli ten yan ye foro kɔnɔna de ye quoi mɔgɔ tɛna foro la ka ji soli ten fo dugawu dɔ ka kɛ a ye n'an ka dugawu kɛ quoi voilà a ye na a jɔ a ka dugawu kɛ a y'aw sigi yɛrɛ sini n'aw sigi voilà a y'aw sigi an ka dugawu kɛ voilà sisan an b'a kɛ cogo min na n ko sɔni an k'a fɛ sisan an bɛ dugawu kɛ n y'a fɔ a ye ma dan kalan in dɔrɔn ma n ye mori kalan kɛ ka ala ko maîtriser kosɛbɛ donc sisan sɔni an k'a daminɛ an b'a fɔ sisan awuzu bilahi mina shaitani rajim bisimilahi rahmani rahim an bɛ sitanɛ danganen gɛn ka bɔ an cɛ la sitanɛ ta tiɲɛnen sitanɛ malangolo in o tɛmɛnen kɔfɛ an b'a ala fo k'a barikada ale mun ye bi donba in yira an na donc sisan ji tɛ se ka soli ten ka taa a man ɲi a ɲangata ka bon kojugu donc an bɛ dugawu a bɛ fatiha minɛ sisan an bɛ dugawu k'a ye donc ne ye dugawu mun fɔ a b'a fɔ ala k'an kisi o ma ani ala ka o don an garisɛgɛ la voilà alfatiha dugawu ɲuman a b'o bɛ don an garisɛgɛ la dugawu kolo ala bɛ an kisi o ma a k'a fɔ ka ɲɛ dɛ a y'a mɛn voilà alfatiha ok tɔɔrɔ jugu ala k'an kisi o ma tɔɔrɔ jugu ala k'an kisi o ma ji ka ɲangata ala k'an kisi o ma sanu bɔrɛ fa ala k'o don an garisɛgɛ la sanu bɔrɛ fa ala k'o don an garisɛgɛ la baraji caman ala k'o don an garisɛgɛ la alijinɛ kɔnɔ doni ala k'o don an garisɛgɛ la jahanama doni ala k'an kisi o ma jahanama doni ala k'an kisi o ma jahanama doni ala k'an kisi o ma ji ka ta tiɲɛ ala k'an kisi o ma ji ka wari suɲɛ ala k'an kisi o ma ji ka mɔgɔ suɲɛ ala k'an kisi o ma ji ka ji suɲɛ ala k'an kisi o ma ala ka hɛrɛ k'an ye amin ala k'o dugawu minɛ o tɛmɛnen kɔfɛ a pucu kanu ala k'o don an garisɛgɛ la a pucu kanu ala k'o don an garisɛgɛ la minɛri kanu ala k'o don an garisɛgɛ la a pucu kanu ala k'o don an garisɛgɛ la minɛri kanu ala k'o don an garisɛgɛ la ala ka jamana taa ɲɛ amin moto kɔrɔsan ala k'an kisi o ma ala k'an kisi o ma moto kɔrɔsan ala k'an kisi o ma moto kɔrɔsan ala k'an kisi o ma ala k'an kisi o ma y'a ye n'a se b'i ye dɛ n'a moto kɔrɔ de se b'i ye i b'o san dɛ ala k'o don a garisɛgɛ la a se bɛ minnu ye ala k'o don an garisɛgɛ la voilà donc an b'a fɔ la sisan alihamudulilayi rabil alamina alihamudulilayi rabil alamina a y'a mɔn ɲɛna ala k'o dɔgɔ minɛ duguba in kɔni dugu in minɛna dɛ ala sɔn komi farima de ta farima ani farimaba wala farima don voilà donc sisan komi an ma se ka bi walanda dɔ kɛ donc an b'a kɛ an bɛ min dɔɔni fɔ a ye donc n'an taara an b'a tɔ continuer Numba e kɛ fɛn t'o la o ye kalan yɔrɔ ye i y'a faamu n y'a faamu ok c'est vrai voilà e kana kuma y'a mɛn nafigini y'a fɔ dajani y'a fɔ dugutigi ka gardien ka nafigiya wɛrɛlen don dugu kɔnɔ nafigini y'a fɔ dajani y'a fɔ karamɔgɔ nafigiya ka nafigiya cayalen don dugu kɔnɔ Numba an ka taa an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ so